Mali kunnafoni jabaran la yabaw minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ a ye k'aw ni ɲankuma toujours aw la faamuyali kama an wulila ka se an ka jeune entrepreneur dɔ ma n'o ye Musa Seyidu Konate an y'a ye ale bɛ ka baara dɔ kɛ o ye a bɛ ka poubelle dɔw dilan min ye dabalibanko ye kosɛbɛ anw yɛrɛ dabali banna parce que an y'a ye a bɛ ka boisson bitɔnniw de yɛlɛma ka kɛ poubelle ye donc an bɛna ɲininka o bɛ se ka kɛ cogo di puis a y'a ka projet daminɛ cogo di mun bɛ fɛn kɔnɔna na a y'an suit bonjour. Bonjour. C'est qui tɔgɔ ni jamu fɔ mɔgɔw ye. Musa Seyidu Konate. Moi, je suis le directeur associé de Énergie X, qui est une entreprise ni un partenaire de Tado. Donc, Agnès poubelle ou glande d'amener, ça n'a pas commencé hier, hein, ça a commencé il y a 100 années. On a fait un premier exemplaire. Agnès ok yiri de là. Donc, en a poubelle glande yiri là. On était très contents Agnès couleur ou kala pour le tri. Ka vert ni jaune ni bleu ni fin l'idée c'était d'amener les gens ou ka se ka nyama bon ɲɔgɔn depuis comment na wa fili nyama na parce que an ka nyama mina do histoire qu'on a ni be sojo de la même manière que ɲɛgɛn est so partie intégrante ye ɲɛgɛn fosse septique est so partie intégrante de ni ɲɛgɛn jɔ ka sɔrɔ i ma fosse septique la yɔrɔ i kɔni fure kɛ walma ka sɔrɔ i ma tuyau bila la ɲɛgɛn jiw bɛ taa yɔrɔ min na donc de cette même manière n'i ye so jɔ poubelle fɛnɛ ye so partie intégrante de pourquoi poubelle ye so partie intégrante ye parce que e bɛna vi so kɔnɔ i bɛna ɲaman produit de par le fait que par le fait que tu vis là-bas i bɛna ɲaman produit n'i ye ɲaman produit ni poubelle ani ɲaman évacuer kɛcogo ma ta en charge depuis le début tu vas avoir des problèmes t'as rien fait. Maintenant au soi, maintenant niveau Dougou Jodou. C'est la même chose. Dougou c'est quoi? C'est un ensemble de maisons fin au. Donc nous en regardant la superstructure de nos villes, en regardant l'architecture de notre comportement concernant la poubelle, c'est-à-dire que un comportement par rapport à la poubelle est mouillé en kama. En quel moment on s'est dit que fin min be folo ka kɛ sani an ka se ka jɛlɛya ko kuma yɛrɛ fɔ o ye ka poubelle culture de la na ye poubelle culture c'est-à-dire poubelle nafa ye min ye an ka diɲɛnatigɛ kan ka se k'o ladon mɔgɔw hakilina la donc o kama an y'a jateminɛ k'a lajɛ munna mɔgɔw tɛ poubelle utiliser munna kartɔniw walima son kɔrɔta tiɲɛnen dɔw walima nɛgɛkolon fililen dɔw de ye mɔgɔw ka poubelle ye maintenant an ka jateminɛw bɔra kan k'a fɔ que poubelle ye fɛn ye a da ka gɛlɛn o mana boy a tɛ dilan an ka jamana la ka caya minnu bɛ dilan fɛnɛ u bɛ cogo min na soit nɛgɛ soit mana an ka mana belebeleba ninnu mɔgɔ tɛ kariya ka bila u ka soda la n'i y'a bila i ka soda la a bɛ suɲɛ donc on s'est dit que an bɛna essayer ka recherche développement kɛ ka hakili jagabɔ kɛ ka se ka poubelle dɔ dilan min sɔngɔ tɛ caya kojugu min a utiliseli tɛna gɛlɛya wa fɛnɛ a cɛ bɛna ɲa k'o bɛɛ fara o kan a ka kɛ fɛn ye min hali ni zon miirila k'a b'a suɲɛ i b'a suɲɛ i bɛna taa mun wɛrɛ de k'a la ni poubelle in tɛ a ka bila o situation na o de y'an bila ka se ka bidɔnni kɔrɔw minnu bɛ fili ɲamanton na k'olu tɔmɔ k'u ko ka nɛgɛ so dɔ dilan nɛgɛ structure dɔ dilan ka o bidon ninnu don o nɛgɛ structure ninnu na pour que a ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ poubelle ye donc o de y'an ka poubelle ye. Ok Musa an y'a ye an ka jamana ka kalan kosɛbɛ yan ye fitɛnima dugu de e ko k'aw ye bitɔni kɔrɔw de fara ɲɔgɔn kan kɛ poubelle ye est-ce que o bitɔni kɔrɔ ninnu bɛna se ka tenu an ka tile la wa. Bitɔni kɔrɔ ninnu bɛ tenu an ka tile la parce que an ka jamana effectivement ye funteni jamana ye mais bidon kɔrɔ ninnu bɛ dilan ni matériel dɔ de matériel chimique dɔ de fila bɛ yen min bɛ se ka dilan ni polypropylène ani polyéthylène a bɛ dilan par soufflage par injection o soufflage mana kɛ mana produit in na a bɛ bɔ pétrole de la en fait mɔgɔ caman t'a dɔn plastique bɛ bɔ pétrole de la pétrole partie dɔ de don n'o kɛra tile man teli ka se k'o yelen dɛ donc c'est quelque chose aussi min malheureusement a tɛ détériorer ka bɔ environnement kɔnɔ n'a bila yen ten tɔ a bɛ se ka san ba yirikaw kɛ peut-être ka sɔrɔ a ma
à m'a transformé à m'a bayelema donc au kama avec environnement pollué avec tout et tento avec ce problème là c'est bagoma avec ce problème là c'est une culture ma nga sénéfé ma donc fenyuma mim se kake o ka ala reconditionner ka utiliser tu quoi là maintenant nga kuma te ga ira ka foko mo no be ni budai no produit ko fena be ko jugu de non fena be ka bara de créer jamana kono boisson glana ou ji glana ou ni fenu ou fena bara de créer donc ce qu'ils font c'est bien mais derrière il faut que on en yona ka ga ni fait nous recycler sinon ça ne va pas aller. D'accord, betoni no abu glanto di une ne bi bolo bien aw mo je ko le farale no ngon ka mimbi ski ka betoni collecter ka fara ngon ka bon ani adam ne enkelen bien sûr en redama surtout que maintenant période de recherche et développement là ani a ketento après on en a usine d'ossi donc bien flené yeno yan siège là donc on a presque on va dire 35 personnes qui travaillent production camp. Maintenant, en plus de mon administration, donc presque 40 personnes ne barrent. En capacité de production, c'est autour de 80 poubelles par jour. Non, face à Flic, c'est 80 poubelles par jour. Mais c'est par rapport aux différentes commandes qu'on a. On a essayé qu'on produit là-dedans. Maintenant, on a un mine surtout, c'est que la population malienne a famille. Autant que amanga nyama check correctement dieu mo ka ke tukum na c'est-à-dire que nyama bla sac poubelle kono sac poubelle mi dabe siri poubelle mi dabe tugu ani palite franyona ani bana contente franyona ani ordonnance content santé franyona wa ani nyina te franyona ma to dawla Messi sur la Ronaldo sur la tout ça résulte de quoi? Du fait qu'on traite mal nos ordures. Donc, elle n'est à traiter gagner, ni voisin à traiter gagner, ni même boire le fait, abna de effet. Et c'est pas confortable. Ok, Moussa, et poubelle nous couille joli. Poubelle nous, en quelle poubelle nous production d'amlin, on a commencé à vendre à 4650. Ça, c'était un prix de pénétration de marché. Donc, Bibi n'a enflané à 7000. Amega poubelle nous fait à 7000 francs CFA. Maintenant, poubelle nous est 100 litres de. Donc poubelle 100 litres de fait à 7000 francs CFA. Maintenant talenya fait amega essayer forme wérew ani taille wérew ke. Donc on a essayé à utiliser non seulement poubelle cola, on a essayé à utiliser peut-être fini noro blanc cola, on a essayé à utiliser récipient wérew kama seconde là d'usage courant. Abisa ka tabalu ni fon ka bidon na ko fa anyo fa chama ya konda la quoi. Al mo do fauteuil ou ni fon kala. Mo do sojo nae. Donc tant que on peut recycler ces bouteilles là, c'est toujours bien d'essayer d'aller vers tout ça. Mais bien sûr que en cas bara sensi follow, ce n'était pas de recycler le plastique, c'était de produire des poubelles. Donc en y plastique on sera de manière circonstancielle. Mais tel est-il que Akera rencontre nous parce qu'on a vu que on est en train de faire d'une pierre deux coups. Non seulement avec un objectif là sera à moindre coût, mais en y a également avec un minke plastique recyclé na ofane kunyuma. Ok, Moussa, ka poubelle avec fait tout de marché quand est-ce qu'avec la codon jamal kono don bolo bon poubelle me la codon don présentement mo be envolé ka poubelle commander wirema mo do souvent antemun don et tout maintenant réseaux sociaux ou amego lu fana utiliser et alhamdulillah association ni fondation do sont intéressés à la chose et lu fana be ka essayer ka commander ni font passer donc au bébé ñon la fa bon mais plutôt les droits comme mon partenariat faut être communal nous ça c'est on est associé sur le projet donc on met plutôt nous glace on met à glace sur deux étapes et puis la baraka en parallèle et le soudeur lui le armature on met les gars oui à former nanga sali former bon on est à former ensuite on met on fait la dame on le donc à la seule formule qu'on fait on veut plutôt le fil là aussi là d'autres là au so en nature donc pour reconnaître donc mon ana va na pour amé aso na aso man do so hané ne kan ni ne do lo man e ti ko lo ba si en nature tu te ki bore bien en terrain
amini dɛmɛ fɛnɛ kɔnɔ ɲamatɔ dɛmɛ ni fili ma wele an ma wele an ko dɛmɛ bɔ fili o b'a kɛ carton minnu bɛ rapporter ka na voilà a bɛ kɛ ka minɛnw sen donc an bɛ mɔgɔw bila ka t'u tɔmɔ bɛɛ an b'u san an b'o de k'a sanfɛla n'a dugumala kɔnɔ comme an bɛ production masse dɔ la sisan mais en même temps an bɛ commande fɛnɛ ta ni mɔgɔ minnu mago bɛ poubelle la u b'an wele n ka page bɛ Facebook sanfɛ n'o y'a ta bɛ ko énergie X an ka numéro téléphone bɛ yen nɔ u b'an wele an bɛ sɔrɔ ka commande ta n'u bɛ couleur min fɔ k'a labɛn ka sɔrɔ ka livrer donc n'a tilara siri la en fonction du demande client bɛ couleur min fɔ an b'o peinture a la k'o fɛ bon ni an ka modèle fɔlɔ ye modèle kelen comme an bɛ nin dilan nin ne ye kelen kelenninw ye comme Musa y'a fɔ cogo min na ka interview kɔnɔna la an bɛ fɛ ka système de tri de instaurer c'est-à-dire ka mɔgɔw bila u ka ɲamanw bɔ ɲɔgɔn na ni ɲaman bɔra ɲɛgɛn na a baara bɛ nɔgɔya u bɛ tila k'a lasegin a kɛ fɛn wɛrɛ fɛn bɛ se ka an nafa ni bitɔn nana an bɛ bitɔn san ta ni décharge la an ɲɛ b'a kɔnɔ donc n'a nana olu b'a ko n'olu y'a ko u b'a bila ka taa di équipe bitɔn minnu bɛ bitɔn san donc olu b'a sɔgɔ ensuite k'a siri ensuite k'a di dɛmɛdalaw ma kunnafoni jabarani layɛbagaw ni ne kun b'an bolo ka daw tulo kan poubelle ko kibaru la poubelle min bɛ dilan ni boisson bitɔniw ye n b'a dɔn Musa bɔra k'a dilan cogo fɔ bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ a la a k'an bɛɛ kunnafoniya yɔrɔ kɛnɛ kan